Biye juma e merci kalo klemwa an kele samba flani muganduru au fuli no fau sigoro la munu mega la je maliko no maliko ka ayo bismillah biya nga kuna funi o keneka kuna fundamle la anga jimana fintigila ka uye wilika jo bado ko ni kemina uye dankar ke ba ma ci wala tigila ma olula sanfatu ni obe kilometri mugo anduru bonyango nyoni ka do gruma rawus dugu ukonna la misira ke sababu ye marsikalo klita ani kono to temenina uka wilika jo la mi unu yere ko na uye tige ko ni ke ba ma ci wala tigila ma ko logistique chama ani camion chama yere ko ni ka mina ukumeka u charger kasangani anga jamana nyama ko wulika jo cybercriminalité and délinquance financière kelela anga jamana ko nala ori okumuna femie kati kura commissariat de police ni a commissaire principal Abdoulaye Keita ani a adjoint commissaire de police Oumar Agindo ulie wulika jo bado ko nike kasangani sibirido e marsikalo kleta ani duru samba fla ani muganduru mi sira ke so bi utike ko nge réseau do ka munu ka bara ko ni kute foshie bingani wale ko ni ko mi mekani tele nega juru sira ulu yere ko ni kada ka irala ka foko ni réseau nyere ko ni dagayoro tumbe nenu nyamanare ma ukume villa bado yeredi ukonna la ayirala ka foni ma ko fole nunu mogo woro kunu ni ubela jarale nche ubebi kan wala yere kon ke telephone sira ude fe mina ukon me mogo wele ka foko kuma dawla ko filla ka wardo chima wal maliero chirima u cliquer mi se fe ubseki ga telephone wal ma ika konti kono wa ka sega ubela jarale kon indiraki wa o kofe ukon me unyami par food kelo ani bed 223 kelo fene kon sina ka uluka waru ubela jarale kon nganamu kasangani police la ko yere ko ni jigle u dagayoro la u ko ni tike ko ni ke pusi chama ko ni ka pusi ke menani ani fla ni obetalike maltel pusi o ke mesaba bi saba ani woro la ani orange pusi bi woro ani woro o make abani telephone portable ta ani wolonvla tan wolonvla minya tan kele o yebuto mani woro bala o android o ko fe u tike ko ni ke sefo wari million fla fanana u dagayoro la ani moto jakarta fla am watimna iko 600 o ko ni mekiti la mawnya khoro nga police la ka ko ni mega wulika joy kaseka enquête to kaseka osi wala sa kaseka do wi wala ya chejugo bere munuke nunu fana ko fe kaseka tike ko ni ke ula marskalo klita ani kono to temeni samba flani muwa ani duru neke kayeta ani wolonvla wakati ula irala ka fo camion do mintu mika bo ken parana keren ala kifoso ani yoroso ni yongonche che marfatigi buna tike baldo e bigan wala ta kanyashi camion ko folendo mi kra sababu ye uko ni ma uko ni bulu fon seben korondaraki ula kada ka irala ka fo ko ni ma marfatigi nuni camion chauffeur ke ere bone ani na ka soro khadu camion konna la mo munum be no ko bulu fon no lani ubetalike uga warani wa telephone yere konna ayira ka fo camion yere konna la femi bakamisenu yere tume ala nga kra sababu ma chama ko ni jokina kasangani police la ka useli kene ka ma jokinu ani mamunu ko ni tena buligara ka uluta katanu ye yoroso yere ko ni sesira fu konna la ma fala ka hine ke ba ma tola ka no ya ke bana bagatowi taha kami ni obega o circle o konna la kasangani marsikalo kletan woro shuga duje marsikalo kletan ani wolon vlala ayira la ka fo damantinge bola mo kononto munu yere be koni tunye jamana wore dewnye olu koni tura fembi karo ka fo dama o konna sababu make do wore ye u koni kabare jigi kolon korodo kono mi kara sababu ye kani ma ko fore bela jarale koni bone unina alna soro la kangar koni ndala ko ka kaba koni do dida bla kolon konna la ani femmi damantinge olula ayira la ka foko da mambola ko ni be continuer kan wale nyere ke sans remords mi yere ko ni kera sobi ka catastrophe ba ke kan ni mo ko no to ko ni bone unila association sininye sigi minye jakulu do munuka wulika jonu ka bara berente foshi ma yati medu ani falato do ka uludeme ani ku toboto minyere konina ubudeme ekol ta wakati ula seldeni ani seliba wakati ula ni selma fini samara ani kalange minawi ni wakati na jakulu ko ni keleno ka wule da ko ni blakata banyuma ke ton kelengelen ben ani aramade ngani anyuma tiki kelengelen bela jaralen ko ni yoro kaseka udeme seli deni ko ni meka nali ugaseka uga yatime ani falato munube ubulu kaseka ulabe kadaka sangani jakulu jema ka foy ube wakati mna iko sisa demsen chama ko ni ka mesure be ubolonga femi u maseka finu ko ni soro ka kala uye folo ko ni mami me feka de men ko ni ku ka nega jurusira o de 710 ni mami me feka de men ko ni ku yu ka nega jurusira de 71 60 94 67 biolon vla ani kelen bioro bi kononto ani nani bioro ani wolon vla association présidentique ka fola ko ni mami de men ken nu iyake iyere ko jakulu to iga sininya sigi ko ni yake bi iga ta kumbe sini
o marsikalo kile muga shufela wakati olula ansongo commune konna la krenkrene a dugumeni abe fuma ko bazi guruma neke kanye muwan saba wakati ula feminye duguma ko ni wuli ka jo balo ko ni ke ka bingani wala tikila mado ka tike ko ni ke olula kada ka irala ka foko ni ko ni ye kamelni saba shifina ka werede ko ni do munun ko ni do na bazi guruma dugu konna la ka soroka mangamba ko ni bo wala sa ka sega duguma were ko ni jawili o wakati le konna la sa ko ni ye uka baraw damne ni ote dowere luko ni obetali ke bagamisenu na sara ani baula ngatuma mina duguma were ko ni ajate mina ka foko marfa konte ubolo ulufana ye uka jagelata mi yere ko no ubulla uko won sira ka tike ko ni ke kamili ni klina nga tofla ko ni bulla tuma mina yetike ko ni kala ya sebe ko dashi ka soro khadi fintigla ka uyere ko ni ma do fait divers konna la ni kera anga jamana konna la tellement ni bollado kasangani orange mo ka tombola do ye mina ale gazike farachi sefa war million ta ola tuma mina ayre koni ngaina orange mo ye aweli kata siège yere la mi kera kunungo marsikalo kle ta tuma mina sira siège la nu yenye foli kai ira ka foko akoni gazike farachi sefa war million ta ola tellement tigi ayira ka foko ayi kalti sega sonwarla ale ma sega ka war minini kalima jeke mi yere la ka be fokali gaina nyefolu kele ko fe ayika ira ka foko tirage de kala jele ya konna la wa agarzika ifarachi na fulu ko foli ula ko telemantike ko aish alete sega so wari na kada kale ma sega kanyini ale ma sega nga wari warni alete sega o mine ko o warete ale tayi tumam nani wali ya inkera kera kamara dabali banko ye ko sebe ma chama mbolo do ye ayira ka foko kangele tigide do ko la dire do ka be fe ka balo chiene ka do fene ya foko amini ngele ya bamina jamana ikonna la bebe ki yere nyini ko ebe sefa war million tan soro ka foko ayiko ete o fe ko kada ka ima segen ka nyini akera sababu ye ma ko ni aklina chama fo akakuka farigolonya na jabina kuka kunungo anga jamana samata sega uluye sebaga ya soro komor jamana ka ni 3 buts à 0 ye 3 buts mina femie kamori ale 2 buts nena dergelesa ale 1 but ninkera sababu ya anga jamana samata sega ko ni point soro la anga machikura obina ke marsikalo kilimugwa anani nata le 24 mina anga jamana ani Centrafrique jamana bina nyongo soro ala ka sebaga di anga samata sega uma ayesi kuna fonio konna la mita Niger jamana konna la kasanga Niger fintikila ka ukabulika joemina ukoni dankarike ba magachi wala tigila maula kasanga ni kunungo marsikalo klemu kwa isamba flani muganduru difa anitila beri marabolo konna la ani kasanga nuka marsikalo kletan woro shuga duguje tan wolo vlala uye ulika jominke shetima ani wangu marabolo konna ni ofana be difa region konna la uyikoni dankarike ba magachi wale mabi kontona ka ubona uni ola hama fali bi ala ka yesi basigi ameta ko kan kibor la meta États-Unis jamana konna la ni wakati na États-Unis jamana nyema Donald Trump kasangani kunungo marsikalo klimu kwa isamba flani muganduru ay décret kura lo sigi senka ka jamana konna la ni ote do were ministère de l'éducation ni o ministre so miachini no kalankoma aka jamana konna la ay ayira ka foko obna datuku peu o datuku li ko obna ka sababu ye ka seka demsenu ani u somogoni o ye u ka famille ye ka seka possibilité ko nduma akadaka alega famille la ministère de l'éducation ko nafa konti ala amito ko kan kibaru kon na lalibi amita Cameroon ko fino Cameroon jamana nyama Paul Biya ayirala ka foni wakati na le kon yi ikambo kuraye Cameroon jamana o jamana nyama siki kala fli ola mina akani jen candidature obena ke aka 8e mandat ere koni Paul Biya ashibe sambi konoto ani fladila ka kuna fonia udatu ni te kuna fonia dumaya andusuku kashilembe ni kuna fonia nunundi femi anga jamana ko na la mabado waliju bado ni ale tokofo adoni no kosobe mina ajoro yira kosobe selame adine ani tijani ya ere ko ni sisini na kosobe anga jamana o ko na la dugle na na kase banaba ka ulufe no kasanga ndikuno marsikalo klemu kwa ndaba maka wile sira alima mina o marsikalo klemu kwa kile na kunungo ala musa aleka jana ja kunyo bela jara lenkela ama fo alaka hineke dugle na kasila ya konkiti bina ala ku no ya ai mali kuna foni mbolo sala jabagoni ni bidansi ya kwa bi juma marsikalo klimu wa ani kilin kuna foni ola ofulendo au kala meli ko nyuma na ala ka sungolo time ko nyuma di ama